أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد كما صليت وباركت وسلمت على سيدنا إبراهيم وعلى آل سيدنا إبراهيم إنك حميد مجيد الحمد لله ثم الحمد لله أمي الله سبحانه وتعالى تنو مانغا شيرا وكرا كفو أرمدي مانغا يتيدا دولا فوي كليني وين كانوا كما فنا كرا علي ودي لا إله إلا الله مسامي ذلك أي دافع بدا أرمدي نفقما كأرمدي كالله رن نبلاي دو كلوكا donc sangolo mi no dara ala ko nyoda aw kanu kama abuya kama an nafa kama femme sangolo la nyoda aw adamadu nafa kama abuya kama femme du ko la krebete awru nyebo la bulu ko roy mi me jiji goro mi me gole ka ni ma fe ni da fe jala kene panga mana fo liska ne ya beda kaw adamadu nu ngen nona blay a fon mo bo ya bana ala ya mbuya ka da be beka meleke meleke be adama de ni ala che baradiya de la meleke mabza adama de o kuma fasamandiya ba o dira on de mo kasoro ka fasa kuma aw ka jija akana to ne wala nyimanda bale aka nyina me yakono akana to fiyo aka to wala nyimanda bale akana ka fitri wala ni mode horo dusku bila nyuma bisingi fate nyuma de bisinga ken mangala ka joy o kuma na fara adamaden ya alaka joy na mo ka joy am tammi ay mumbe kamo kanye muhammad sallallahu alaihi wasallam anane wala nam yeji ko no yende wala nadumamba nga menanga kola idellala o kamo akelela annenna abolia afali era la nyina ayre badum ve ko akara chugodi ayasra andel me mina ammo ko bulo am fo bulo anano bla o cheyo isa o cheto sa on dello de la muhammadu o konte amana foy fo hey aw beaka akulungulu farakuru minunye jirikuru minunye nega kuru minunye awru de nega kuri ndagana abla mero me awde abla jiri kuri awde ya jiri tige ka selega kulo kala ka kono kala ka bulu kala ka ta joro mina jo mero me awde jo to mala awde to dala ngawru ma kala on dala ka dulago ka kulungulu o ya sura ay she jolni wulu joli ko ke jiri nga ay rat go shiga rega awde she ngadige wala ma awde ya kulo boga fili ko joli kaka ngaw ma kala mitla kana akulungulu ko ka feno nyi awye ya do akradi abbe awru noy ngawru ma kala on dala ka dulago ko kura ala ko kana fay ka be ka bunya che jiri dara ede kamo ne dara kamo seblani fragulu dara ede kamo ina imma go nyala nga ere katla ko kay daba ma ki kulugulu nyoka ala kula afu ye ku kango ke minye we ne kele bewde ne de ibu ya katame daba beka ni kangi kulugulu ki tetru ki kulu gida fengre we ne ala de muhammad nan ne wala nan may ni kananga bunya jirana nga ma fo mitaka saga ni adamare de lamina o kanyo mayo o tiba golo jala koy o kamo agona ka bo fasula abugara afali layina jenne fali layina jenne bugara jenne gwena muhammad jeni sangolo dukulo dabama o kacide kana jenu mo adamadu mo ko hey aba ka yira gonya che aka heratenna yala o kanga bugo o kanga neniwa abugara nenna wa fali layina o muhammadu yemunge ay mugo o hakada kurani hubbul watan min al iman faso kanu o yelle man yadoy o yala o dakuri muhammad yara yo walewa hanni muhammad kuma ne fadala aka kewale mi na mina o tasisa amina yi fo a he ayeni mbe sabali ni munyungu munga mode ayeni mbe sabali ni munyu muna yoke kwa kara chukudi masami yichi seboye na kadis basanyi abi sangulo dafri manga odala abdu gulo kanu hadi abu benye fe afiya wuli ku taken abi diga ku halaki
nga onata be muhammadu munay jenan dogali minan bugoli I jena ka gwenga ka fasola kata tunga manga yake ni en mbeda nyagoro fefe mina faso kanu de wa kono faso e jeniye adama de no faso kono de ko do dakuriya kelena muhammad ka nyina me ni yalla je ay dakura mi wone ka fo faso kanu I ka do o ere le maniya do de ke wale o de ko do ni dusku ya kan o kuma farakolo seni bulu o kanga bara de ke bara mi majira ka fo dusun ke me ka faso kanu de cedo bet yoro nye nga yoro do be bisingo yekena ka anga domi ala kira sallallahu alaihi wasallam atara taif uyu ka foto ni dimsom lala annal maw ka go abon gongoray ka jongi joli bi chene abi bolunya joli bi chene foka joli chene ka jigi wul sabara ma sela wati ka joli simi ka se noro sabara la wati masami nyachi kajira nene awla ko faso kanu kumbala armadenu hina kumbala o faso to kora fawara faso de ndo ko do no lu hina tele mo to lu ga herala e ko yirata a faso do na halaki nyina ko ngonu fa nyina ngala kra sallallahu alaihi wasallam ala e kulu kalfa memle kemenuna ala e rafe ayuru bla kana fo mo de sallallahu alaihi wasallam itoyona itorola e de ne kachide sebebe masamiye o yamla kana muhammadu jende de toy fuko be kulu bafla nu nyonje anga dafiru dala ko nyera ka bapu muhammad ka jabi kira jimenyi ako nya famu masami nyachi ne ba nyino masami be minu me kan ngene na utando gui uya ken da do dibila allahumma de qawmi fa innahum la ya'lamun masa emin lobe ngana emin nyebene torale e nyebene jongnena ngane nga jongi ne nyebala nun da do ne minye bui ne re minye ka boye fa fa udusku nore kane jirawla de no kera nda shido mimu no fe noro de bibina e noro bina yele bita ngira la kara ka jabi sallallahu alaihi wasallam ayeni ngemuna faso de nganudo na fara faso kono du ko le ngataw faso de min ma kono holde kanu akada ye ala yamuradi melekaw atwadi afo ho melekaw bi kulubay vlad d'afrique ka wadala ka boy ne ala de dal masay mi adama dum warawda nunu mi bola pew ngala kra ko ay masarahmani ne ba nyini fe ubeka chemi mbo utashido nu yashido utabo Allahu akbar oh ne nala kra ko tawdo tafi ko ndike bi de nyamba sura borode bibo nga adamade hine adamade makari o mi me adamade nina okmana ode ato num borade faso kanu de ni tafi ko mu bala pew ango dakara fe domi alakira sallallahu alaihi wasallam abi bom maka aw beba do ayame ayakala wasra manga uyaye ayi ko ke china kam mi jala ka bugo ka fa amma ko shike mimi ka jalaki ko ma bisi ka nani jango ka bugo baka ko ni kera ma go robi filamo abi ta talo ka be ate turlo tu sike kata nga ka fa ni nga ina nga bugo o de ko make o kuma bengara kasa ni ngo be chumi ni dugutlala anga singa ta ka dakara dala katama uturutura la katiyetiye o kuma bi fo jamana ya dugu ya fa manga o ka benga laba de krani o shu mungera ala ko mo ma aywa sandani sabakera itorola inyenna ibora day turiga emi tasra mashila ne ala shere foti dugo ne ala la onga bi janva mi ni o sir la faso fa ka guri ne ala bi jandi mo bi bo faso kono kana shide bene kele do aka ni dugu tlala du kelengele kabila kelengele mbeka kamalenge bolodu abena aka tabana kamrudu ubina dakari kasala ka ya fa taala de dugu ya fa de o modu wo yipma bane de one ala bi jandi mo kana shi magabi bo amul mo ni ndode ala kira sallallahu alaihi wasallam ay yamradi abubakar mo wasro
toro ani nyene fe sahaba chama mbulla ko magono ngala kra ko ana ala ka yamara mana toro tine bo ngani vole yasa ayre ko atarka abubakar mo aywa iraki labe anga bo magabi amal mo uyu labe ubuna bo wati mi asro manga wi la yini minge o chewnana ko lige ka ba nu ka muru nu ka tamaw ala kare de la kaji ako ala e ko anga bo fasukono ko kele mande alay gonta e madese kadu ko dafiru dara e madese ka jika ko halaki e madese ka fiya ko halaki nga jiya ko ta dine ko la iko anga bo wa o kam ma falo nane do ko bolira talable amal maw ni ndo mu gara ala ko muhammad mo cendo biye muhammad ne ala kinya ko tay ay ko wi lamni wa nu kam runu ka tamawta wa mina feminge ku kele o yesuno ko bi ne ala ka kele gade fonde ne ala tata minga nga kele gade ni ngomi adama de kele ibi jimi mi ni tiga nyogo mo ga ki sara ibi ta koy era bi fiami zama de so bi do fete ibi ta bita kele gade mu kele ni suno koy muhammad ni ka wati sira illa be ikabo suno bi kele gade ngale amal mo akrate ala kra illa be ay suno ko jigi muruti ko tamatiku ka suno ko dumay ayo de kele gade yodo suno ko ra u yurula do jana do turlu daka do firlu konaka gorondo dabara ala kira bora kan yo ko Allahu akbar masaw sebi muhammadu fa muru flu bulo muhammadu fa tama flu bulo ngufle gorondo la de ala opma ko cugo di sade ana madiela akeccugo do mede nana fani muru mi ne suno ko tibulo ni vonan yo soro misinga fo shiki ra fa sade ala wo suno ko koy nga la minyi ala ko dine ko ina boli tala nen tala pamate falimu of man muhammad bita amana maw ay muhammad tatofle tacugo jimena ay segili minga kan ay mirin dara taw bina fo mbol la kasro bolite ay ne man denga bo ala kira sallallahu alaihi wasallam asagira kana cece ka kes no ba toni me klokoro kasro kay kunja ka fo maganye be faso kadiye maga ne boto fle kono ngay kadiye dem faso de ye nga faso de to ko munane tetru ala ko ne muhammad mane adamadini dade ko akane tetru fe wore ne ala ko fe be tay ngay jije kane barka dani tetru yi manga ko to defe maga wona boto fli kono nganu yi ala kray nefo a boto maga sisa alhamdulillah ay ndakura mi woni mi munjira minu nanani kelke muruye ka tla kawtoyi usuno kale muno faso kanudo faso de nganudo du ko lay ngotew jiri nu ngote so ngote so dara ala fe feji mengama jiri dara ala fe ngama adama de ngudu o mama kira ni adama de yere hinati adama de magarati la et saka faso kanu baye ibi jiri de kanwa ibi bode kanwa adama de gashi adama de hina adama de magarde ngudu mamana du ko kam mi mo hon bola adama de gashi kasigi silama do silama te ndo taw ma shima kasigi jena kam muhammad sallallahu alaihi wasallam opmana ayra ni dundo fle ble dafe ka fazo moto herala apmise muruta uddo kanu ngolo tige nga ko ay anala kale dondola komo unado ka fo opmana fazo kanu bijira tugumi nga kwa tekila tafimo etsaga jamana jo kamo nyama fika to akafumo akakila odo ba jirawo nga tashimo muhammad sallallahu alaihi wasallam silama nyama u dese menna silama fama u dese menna don ba yoru desera na minu yoru ba fa sama ya oluru desera na fo tsika fo don ba yere mobi ni fanga mawli kasro che boto fle ki denga bo afaso ko kasro afa bo dale fle murubu ko robes no kola afo ne mo faso kanu misa ka faso e du ko lengote
minnu bɛ dugukolo in kan ni ala ye dugukolo yɛrɛ da o kama o de ka fisa fɛn bɛɛ ye adamaden ni i cogo dɔ a la adamaden ala y'a da fisa danfɛn bɛɛ ye o tuma na a makari minɛ a hinɛ minɛ a gasi sɔrɔ a gasi minɛ ɔ nin bɔra maa maa ka diinɛ kɔnɔ fo k'a kɛ anw ye kelen de anw de anw ye k'a kɛ i n'a fɔ maa min tɛ i ka diinɛ kɔnɔ o tɛ adamaden dɔ ye e tɛ se ka kɛ faso kanuba ye nkalon don tiɲɛ tɛ i tɛ se i b'a kuma fɔ i tɛna nkalon don dɛ i tɛ se f'e k'a dɔn de ala ye adamaden da ka adamaden bonya ala ko ten ne ye adamaden de bonya m'a fɔ a ye silamɛ bonya o kuma josɔnna min ni ala kɛra bɔra olu la adamadenw don yahudiya ye adamaden kerecɛn ye adamaden min yɛrɛ kɔni t'a sila ala ko adamaden ne ye adamaden de bonya o kuma ala ye fɛn min bonya kan'o dɔgɔya n'i ma nin faamu an balimakɛ e hakili la k'e faso o kuma na n ko faso fana bɛ dɔ fɛ de nka i ka adamaden kanu o b'a to i b'i faso tanga i b'i faso kɔnɔ wa i bɛ maa wɛrɛ fana faso tanga nka ne yɛrɛ ka yaa n yɛrɛ kun kɔni de taara se hakɛ ma o tuma na maa wɛrɛ ka hakɛ walima maa wɛrɛ ka hinɛ o tɛ dusukun na fo e ka nafa sɔrɔ e b'i faso ci wa a bɛ maa wɛrɛ ta ci an ka taa alakira taara ka ninnu don dugu jɛra tile jɔr'u kan u girinna ka wuli u y'a ye da yɛlɛlen don u ka muhamadu y'i den ka bɔ dɔw b'u la ko cogo di ko a ma ye wa dɔ ko ayi dɛ a dalen bɛ maa bɛɛ dilan in kan ye u taara lajɛ o y'a sɔrɔ maa min b'o kan o ka dɔgɔ dɛ o tun ye seyidina ali ye o don dɔ donna k'a lajɛ seyidina ali ko cɛnin de bɛ yen muhamadu tɛ dɛ a y'i den ka bɔ dɔ ko ayi a m'i den ka bɔ alakira y'an faa ka bɔ ko cogo di cɛ buguri min ye e taama na n'a suuruli ka e y'o k'a kan wa alakira y'an don sunɔgɔ de la ka buguri k'an bɛ taama na k'a jira anw na kɛwale la min bɛ aw ma n'o bɛ ne bɛ kunkuru caman kunna tɛmɛ ne muhamadu ka da la mankanw ne tɛ maa fɔ ala ye ne ye faso jɔla de ye ne tɛ faso ni bɔ a don ye jira n'an kɛwale la an ka cɛ in don yen sa a y'an fa kɛwale la a y'an malo kamalenw ye nin fɔ u yɛrɛ dama u tora o de la maakɔrɔbaw ka sɔrɔ ka na u kɔrɔtɔla olu hakili b'a la ka fɔ muhamadu sallallahu alaihi wasallam an y'a kunkolo tigɛ an tilala o maa mɛ min kɛ maakɔrɔbaw y'olu nana ala kɛra ka so fan fɛ ka n'a sɔrɔ kamalenw malolen u bɛ ɲɔgɔn jalaki nin na cɛkɔrɔbaw ko a b'a fɛ ka min fɔ an tɛ sɔn a t'a fɔ ko muhamadu kɔni taara aw kamalenkɔrɔ joli joli a tɛ sɔn sa n ko a tɛ sɔn a kana fɔ a bɛ kuma fɔ an ɲɛna a y'a malo a ye faso kuma suli wa a ye kungo min a nɔfɛ fɔ a kunkolo ka na a bilala o de la munna a dɛsɛra o la nka olu t'a dɔn k'a fɔ muhamadu ye kunkolo caman de bɔ tigɛli kɔrɔ ala kɛra tɛ se ka ninnu bɛɛ kunkolo tigɛ yanni olu ka na kamalenw y'o dɔn nka maakɔrɔbaw y'an bila la u tilala ka kungo daminɛ muhamadu nɔfɛ sallallahu alaihi wa sallam a nege t'u la an ka faso y'u bila a la a balimaw an b'o to yen yɔrɔ jumɛn an b'o fana da ɲɛ kɔrɔ tuma min na alakira a taara madinɛ mangaw y'a ye tiɲɛ na an ko an ni muhamadu ma ɲɛ sigi la min na a ka tenduru in de don an t'o de fɛ o de ye fɛn kura ye a ye fasiya de bila o tuma na a y'an faso bila wa a taara bɛɛ nana n'an y'an sigi k'an kun suli n'a ye jama caman sɔrɔ bɛɛ faso ka di a laban bɛna faso la dɛ o tuma na an ka t'u bɛɛ kunkolo tigɛ ka bɔ yen o tuma n bɛ segin ka na faso la o t'a la bilen tenduru in yɛrɛ ka ban dugukolo kɔ kan mangaw y'o kɛlɛ wuli maa ba kelen ka taa alakira kama madinɛ o don y'a sɔrɔ silamɛw bɛɛ faralen ɲɔgɔn kan cɛ minnu b'u la denmisɛn san 14 ka taa bila maakɔrɔbaw la maa 313 ba kelen taara o kama a bɛ kamalenkɔrɔ kojugu o don n'a fɔ o baduru kɛlɛ hali bi alakira ye makari jira a ye adamaden kanu jira a ye magankaw a y'u hinɛ jira nka o ma faamu cogo di ala ko muhamadu ma a kana sɔn ka don a ka madinɛ dɛ a ye bɔ a k'u tun bɛ sɔnni kungo cɛ ka da kan n bɛna ɲira jira u la nin sen n t'a fɛ ka ɲira jira u la dugu kɔnɔ a ye bɔ a k'u tun bɛ sɔnni kungo cɛ maa ba kelen min ɲira jira u la k'a fɔ ni kɛlɛ donna la bɛ se kɛlɛ la amalimaw ala kɛra n'a ka sahabaw bɔra maa 313 u nana maa ba kelen kunbɛn ko a kɛra cogo di an diyagoyalen don ni sa bɔra ka bere min d'i bolo ka prépara o kɔnte ala kɛra a ma sigi kɛlɛ kan denmisɛn san 14 bɛɛ tun bɛ ala kɛra nɔfɛ kɛlɛ la olu bɛ se kɛlɛ la wa nka an diyagoyalen don a y'an gɛn ka bɔ an sigiyɔrɔ la an bɔra a tila kana nɔfɛ k'a ban fa ala ko muhamadu a fɔ i ka cɛ 313 ni ninnu ye k'u kana jɔ wɛrɛ la k'u k'u lama n bɛ barika don u ka lama na k'u k'u bolo sɛri u bolo sɛritɔ n bɛ kabako sɛri amalimaw baduru kɛlɛ kɛra tan ala kɛra nana sallallahu alaihi wasallam
aduna aka gwa koro araka fla seli alay ka jira ala ala ningo wa da teme mesade anye sebel be jira la ka fuso kanu jira la anda fe chene ka fuso anda fuso ni ga bo anye mbora fuso kono anana mbena na wona manga mo ala o ala won go era bulu sade ni muhammadu kono wona nda do mbake tumi we da teme de era ala ko ci ko di sade ede nji ko ngana mo wole ku te bere mo mango ga fe wara ne de ne blala o ci mo de la u ko de ta fe ko kata ala wo ga ko yibulu ala ko muhammadu anyena ala kra ay salamu bla anyi bato o ay bulu fa cecem na sa ko seri kafiruka ala ko muhammadu ay ka jonya jira ki gadda sajira ko kotone ala bulu katla ka cecem fili o manye de e ma cecem fili ble ne ala dia fili a cene ka no fla bani fiya kulo willa ka unya fa cecena folo ma bakle o fiya kulo gele ka kabakuru ble lo chama bo ko gala ka kari ko kari ka kaungari ka sulu kari ka wuro kari badru kele bana o ala ko mangaw kangara min dara yemma kay ama donde afle ni kele donne ala se kele la de dine ma dabo kele kamo fasuka di muhammadu ye onga aw ye adate mesade wa ikado watu ne alquran yesada aw sekan jeble wa o yorola ala kira willa ako ala mitanu e kele ne kele ngede ma kama sababu se baba kala chori kasro kala gemna nyira tambulo nunu ne labbe ne nana donc dara bu ko dunu be ka fu no fe donc le kormo be ka fo foy tamule ala ko ya wasa Abu Bakri awli aka kafir no shudo amana mawo ni yorani kuna rade ya rasulullah mamnu yangu ka bo an vasula an muso nan de ko luta an ga fulma fe ko luta kata o do kelga minana kananga mo angele anzile olula iba fo kangu shudo chudi kafir ma fir nu angu fille toy ko kono waraw ni kono ka tulo gusugula muhammadu rasulullah aya Abubakar njabi ko aw dusura de ni dusura fe ve bi ngala jede Abubakar atikete adama de undu ambe boranyona akwala mo fone de ala kwa adama de bunya amma fo kay islam adama bunya adama de undu do amma ke tuko umanyu mange ni udo ngakina fo bagondo ala mo fone silamo ni roba njede aba on silamo kono ko ma shite ala tay fon ni vinde ba de fleje kono bi mam yirata silamo manga tudu ko ko layini o du ko o jamba ndu ko du ngalo banda kono de ayala kara kavale akata flega sahaba uladi adama de undu andu ni foyi che adama de anane wala kwa adama de ya ma fa islam ya ako adama de kafiri nye ko bali adama de nye chrétien adama de yahudi adama de mi ngon dashi la menga dongolo ngala ala ko adama mohon ko adama de do wala kwa adama de bunya foyi tan num farso wala min dandala na nyato kono ulu ko so so wala ma ngono wara kono fo o se funina ko yanga anya adama de do ya ala tandu de ay wala ko shudu muhammadu rasulullah nye cheyni ka adama de ka hagadamo akara chugo chugo bakate kafir jimondo kafir muhammadu faraw de tundu inde ko nabi de ambal mo silamo ay do ngam nota anga fari ami nyigi adama de la ni tesla ami singi wala de upma bakado upma fem nga ke bakala no makela kono ami kokila mi majira ka foy tandoy jamana nyami kufle gen nyami kufle muhammad ko wala nama fam ngalo dara qur'an na ngura ngalo dara alala am wa ko de ngono de wa ba ngono ko sebere de koy kasro ala ko qur'an kono hey aka selu anaka so aka boto ati fo nyene alay na jama shi kana fa Allahu akbar ada fa be awde kan alate iyene boto yimene boto ma shuri ku je ne je dabade fukata abbe bina je kono kana ne mamnu zura abita ka to ya tiba silama tete kafir tade ne ala de ya dabe mo kata baga domo kumuna ala be ka jijo ka furora wala ma ala na fulo domo ni ya sura abba an ko an zagodo kafir manga na fulo sura manga fama sura manga de jamaare manga damo ala ko ma damo pian silamo na jaaru ka lafien aka selti na ala balu kabra madani ala bay wa bi fa ka bani ala bay muhammadu wala ne ko fawnyina ay wala ko shudu Abubakar ni adamadiya ni hakay ni adamadiya kanuye
gabi an almamu joledo he ni midlomi kana ta shugo dorla he ni mi jatode kana ta shugo dorla e dlo suna dlo atwa bulo batlo kuno akan tan shugo dorla de ni kon dara ka ngatle sabasu o kanu be mi adama dia be mi kelenya be mi asale de be kan famo aw adama de nama apmi magodla ne ferlan na etoto de silamo amayde ay do nga sabali andala kran no fe amanyira de no fe dakura kelena muhammadu yen mingen nuna cedo uyure di shumongo na tabe adama de no vaso de no ayo de hinajira ale mu fa uyure de fawo fali ngoro mu koro abu jahali na ya to me ale de kale do nola adimire ma ako muhammadu ka kira ngalodo ni kira ko be alamo abidugu ma bado deta nga yeti mede ama faye baya bla fiena o tamna family la mona mo fi kono kana kwa o kana banga chandela ko ngalodo chete ni chedo ala mi me samve ikado ka fo ko kabakuru ji anga kanva abu jahal dimine de no maga ngondo do la ala ko abu jahali ipmana koy eyi kaleta iya dafale tawa pati e ci ko donne maga ngono miskino be chorobo be muso be minu ngeme kam hodu kanu e balaw mi ni kabakuru mi ngati tigi maga ngono de ngani e bagam la abu jahali kabako bi soro de abu jahali de kum varala kelege de wa kale bita muhammadu ka kula ba laje muhammadu sato de ma bakele ni ataro le ko mita muhammadu ka kula ba laje kada ma bakele de kenya ma ka mesa bantan ay tu fakana ala ko pay abu jahali borawa ye kalenga mi vo wa hakli to ala de o kuma la kray bulu fa cece mi fili ala ko e bulu fa cece ke abu jahali ka dangani kabakuru ka jugu kade o kuma wiru ka dangani kabakuru ala kraye ala subhanahu wa ta'ala muhammad ka bulu fa cece ndike kabakuru ye kufa wiru de anyi u ka do kale do ka danga jiginu ka oni ya keneno sa pai ajoba lai au sama ka fili on mo defo ala kra kulla e wila ko shodo anama donu anyo no do umama sangala de do u ka selebela bune ala ce nga anu be adama diya mi akana to aku shudale to de silamo ay faso kanu ye munawti ta kafir shudu yorla munawti ta yahudiya shudu yorla munawti ta dlomde shudu yorla adama de tewa onaka sele kala abi ede ala yawa kama ede ala yawa ede muhammad yawa moru flene ka kafir dlomna muhammad fala yuru shudu ko adama do no nanye lewudo so manyo sa adama diyam chrétien ou yahudi ou dubot lo mino jak ka sira yo yiwa ala ko ne mi yada bi na ne soroya nga na je me fara kulum na ne buya dawdiga kana to ko buya ce muhammad ne nyajira on zila maula ni me ka tama biwa ni be ka wole tala jamana ona wa kella an nyigira ko dugu ay dongo dabla halika fo sayakara kafiru do atwadi kata jana ja orala tere nganzi nyodo kata ala ka hinana wala ayde koni timanya tali gongo ta fode ko ala ka ngishanyo no worma ikana fala ka hinana jenu ngani salama don ba ruka ni o ma fana bi so sala abi fo mindi famu yere kada ka ayre ni ala cha diskumba fa o man ni ma fala ka ma fo chodi fo ala ka tasma goda koro ala ka gijigi ko mamango foda munay to fa ukame munay to fo kame ira do ngalodo disukumbe chendo era do mi vornya ikaram ko iblas rami ngalodo na bana ne ba fa ala kan wake muna sale ala kan wake ala ka hinana eto fo ngo ebi ka jino de jirani ka dese ya do me nyore do ne ma fa ala ka hinana ibo fo sa na ala che ba fa ala ka jinewa nimbe ngalonguru nya ambal maw adama do ne anga nyo hina mene ala yam lawdela ay do ke nyonyi o de for ala fe ngaw zila mo wen mbebla ko fe bi mi nda noy do to ko ngalo vindo chete ala mi wo akana selaka kwa tisirine alai na saraka na selika kade nga kafo kwa kafu katafili wala maka na taja na jarula ni mbema na ko mbe ni jugu ya mi na islam ya kono kana islam nge bo je mana ka muhammad ka ni jugu muhammadi ngalodo chete ala kira muhammad sallallahu alaihi wasallam ala ko qur'an kono mami ngaju aw islam o kata je ma be ka o yahudi o yi tigi ndagura de be ni vora muhammad de ngonata be o yahudiya keleng u ko jugu yaddale ngoro ko keneka yala kira jamba chamana ka atwadi kengono muke
tuka sola kana damo katla ka wel nanga dumni ke nyombe do yele me mon kanga temesram ve farakuru be yahuda ka do bolo na temeto sira obo jiga ka weni mbe kenga unata be anga ala kiranni uka adama diya fle ada tora la kira bada amu mino ko jugu yamo mi nyire pamba ke kateme be ka klef la temena ala kiram ma oye kadaka ala kirap mi temero me abitan ngoni blay wala abitan no blay kena mano kira ala kira man no ya mangoni ya ko ni mandi de kon kar saba ci wala jennat min ge yahudet min ge ala kira farla ka taka so akara jodi ni ne chen nya do de here koy ala ka no ga ala ka toro do ako muhammadu newa ako eke jenne ko ma imangene o tedulo ere yeti ko bajere imangene ngambi nyato ne ado epi wala minge ne kamo kakoro tlef letta mena o makaw ne ado ka fati bulu ti dongo bulu kade nana farala de kana duwabe kana no yada yi neti foy nyeshe mo jugu ya ko ni dimo mi kenenyi mi ne banane nana ne fuwa muhammadu jugu ya tara koy cetu biradere ako la ilaha illallah ni jengoni rasulullah yede yalla ka ci denye ni ma sangala te matete jugani ngorode mo hon nya kila fuka do ya kila nye muhammadu jugu ala era ko qur'ana kono minu nu ka jugu akabo ka nyeshe muhammadu ka je aw silama mo katama beka o yahudu la tajidanna ashada an-nasi adawatan lil ladzina amanu al yahuda ni ndawra be qur'ana kono pian ngam muhammadu yu ukanu bamne ama jugata ko sekre o jugu ya ko jugu pumana yahuda nun date kafira de mede kado muhammadu firudo kadaka muhammadu kondu ba fa fa o pumana ni yahuda shuk miteme akadi sahaba wi ala karaka kina fo baga do be temena ala karap wuli ki jo sahaba bo ya rasul fami yahuda do ala karako ana ma deun dewa ay la ka jode ay shubu ya jeni shu kafiri shu jeni shu ma firi muhammadu fa kafiri shu ala karam mo ngala hina jimena makari jimena bonya jimena armadiya hina jimena ngaw nya yela ma ko fe falay muhammad de kawlani aka kafiriya he o bana ala de ita alay ite jiga furula anim malay tate kena malata nyemma abe ala tade wala ko nyo kele de demo on niye wala yumando israel lahara nga kaki na fo mami no teslamay ko ka atwadi manga ko e maka e pian no maja silama ya ayaka misru datu aka na fo allah ati fo nyena alay aka foti fo nyene alay wati foti chenye ala ni bo muhammadu yo ni bekari na fo muhammadu ala mayela ala norola kolola hinana ati fo nyene alay muhammadu ni be murutere ko mi shetana ati fo chene ngone gani ala foi ka foti fo nyene foi ka foti fo chene ne yo ala di aka bato di fo nyene ngaw nyene va ma nyuga kangono de ko ango allahu akbar anga suanga nymo ko fo nyala ala ko lala ay ma fam aka foti fo nyene na nyodo sa munanda da de nyombunya muna am damfo so de nyombunya ni le ma famu da malibe de ngami ngonon dedo wo bu sebe de bela kafira de manga to du ko ka chende ni de muhammad ka wala de ma famu no borala yere kun ala krako hera mini bo kanu iyere madama eto kanu i adama de nyoanye akole mene asende aseyoro la folo de maldum bi malibe yoro mena bi akama yere ma horonya dola munu ya yere ma horata olu nyo hinemne olu non nigemne olu nyo mbunya odo yu nidi ka dono pamo olu yu kongo toto ka dumini di domo ala kraka sahaba wu yakete kela dora ala kaka sahaba wulo vlan abesara jitigi mi no nana folo anana de bana batomo oko karsa jogne be ni nyebala tuma taka jogne tay ta do mo asiro mo ko nyebe de yabe karsa be o taka jogne tay yabe fo ka tase ma wulo vlan namo asiro mo asiro tsika jimi ble asegere ka bina dimi mi do ko mo asiro tsika jimi fo kana daba betara ni hinabe mi ni magarbe mi ala kraka yangala nela ay keta ne ni me biwa ni kono kafa ni de kono kafa anga firi nyuma do ango joro soro ango mobile soro to ka to kongona anga yelewla ni ni kera adama de ni kono bi fo soti jon nga fiewu
amba delika jonga te jonga mino yere ma hora ta na umba ka fode yere ma hora ta lu kunde ta u hine me nyona u buka dame u fili u buka hora ya fili atwari adama nywa tangari kamo u bu nu fili adama ya kana kamo u bu kongata ka adama nywa bo wala ka wala ndo mo u yusiruna ala anfusihim walau kana bihim khasasa ala kara ka sahaba we mbi nyona ke kadna jigi chogotei dutigi ijija kadoni mizoro onana sigi dibila ubebe ko bulodo ka bote muso dina kadu atale labo pumata mbemo nganu fona masiga fe na hakili mo baro ka fo baso chogote kula abina don date kawli o puma muso akadu ka konofa ubebe ko bulodo dibila ka bo utaka foidu ningara malikuna yade ni nyono kara wa sahaba yenige ngabi maldewo aw yanga atwade anyine bebla pew fasoti joka fiu atisika joka ahina tanyona ko korofe kleve korofe mume korofe kwate bo ko yabi kwate kleve bi amana fa be fe kamran tamne puma ngo hey boso dugutigi wuli shina fo dugutigi wuli bamana dugutigi wuli de e ma me ko fla dugudo cira imame ko ka dugudo cira wala ma ajenna I wuli puma de yoye e de ka dugu cira fla tamati bamana ngai ka dugu cira atwadi shina fo ka dugu cira na ma wuli sisa ko lu hinam ne ku ka nyeju bo fe I ka do amito kibora mena wabina samode ama sey rajuma bi ala kara ne kangarda nga amen galolo anda ka nyo hinam ne ko tatina ala ba dasral ala ko nay nyo hinam ne nere ba laje wod sku me nyo ko ma dasrala nga to ka lebu photo to ka atwadi olu ka dese photo wala mo lu ka bana photo wala mo ka seya photo o yaw ni se yakodi e rebe ki denu ni muso laje do muso no do va ko before eti wuli ka jo pumana anga ta udeme muso anyo no wala kare wala ma ki miri ka fo keri na fo e redila sahaba yo dege wala kare o de nyajira sallallahu alaihi wasallam aw mame ala kara ka sahaba kele ka hijra ka Madina anye kelenye atwadi o bunya koju kana ye kuma nyebede wa au nana koyi u ya muso bo shala dre u muso muso kana fe wa yu faraw taw kay ni mega tugodi o muso nana mede ko goyi karsa ka kelenda karsa yafna ka kelenda e ala kra ko o kele ko ngala te so mode ani che ay da danyoro aka kelenya aya sabati ay hina sabati ay balodi ay shirodi ay finudi ngam muso ay atiso mo aw kan laje bani aw kan laje ala bi nundo ko fewa ala ti nunde memuna o we mundo hinana nu moke aw nyeri ne wala na bayne zoro muhammad fe amaka kabiwa ay har karsa de lumne o drog talay amo de ka baroyi ala ko atikete sa ibi do de ke mashita fe takache ebe kanim barobo tugumi neta do ba barobo nga hakleti ne zoro ala ko ma yene barobo ka yele way yere ki sigi takono sare e kasati to e go teni ga devla soro furu ful na furuwa e go sabana rete ala ko atikate sa do kay I reta bi bulo ide dakuri yakelena ala kira sallallahu alaihi wasallam kanyina ma ko na ay adama de yere makarna hine ani kabeke kelinye tuma alere kanyina ma ko ka sahaba ko kala mun go la ilaha illallah muhammadur rasulullah bi anda ka ke kerengerinya malikono anda ka kede hala nyira de mate ñom wéré bulo jigina bulo minana o ko abada u tekelenye tijaniya kadriya aide kafiri ala ko jenu nen yati mo la kawye wa muhammad ma al kafiru amu nani abu bira yira de muso ba famo ngaw mi rube ka wora wéré like o de me bomini o hine bomi ala fa ka nyashamo 22 septembre mi 22 doge min de mena nango ka o barkada ala ya bidra barkada mi do dia ke ni mi nyewe nde o bana biwa o manga yele manyini anga jugu yabla anga hine do andu skuna anga maguru do andu skuna anga kelinya uta silandawo fe ka do adama de yire de kele ya ala fa ala ko ka hine o belejela muhammad yo minge ni adama do nyo tab ni balde nyo takka nyo zegere ikado ka fo mo sabi yele makka faray fo tale kenye alle shugo bale dugul je bay Nare takbir, nare takbir, Ahmadiyya. Bifama, o de flashe la, kun esini.
fandange mi ni aka sabara juru tigale do wo fla ka sabara ko to fla ka mobile ko na tamata le ngo yelema ne ala tay o naw nyo boy kun kan jigi da anyuru ka don nanga ku kana ngafe kala ko bokola ngawna to wala ko banda ko no ala ko ay na marato de neti ja neti ayat neti nege majira la tene ala fe abayara de no fe ala ko biye 22 do e wodo o ma 22 folo o mal dewnye yere kanu binge nyonganu minge ka kongota muso e balma akono ka fa kay joldi muso e balma o ka atwadi o ka se ka fa wala may o ka suka kishi anga yoro la senengu yado borami ka do no boso taborami kulwan ke taborami ngwa do ye kongo gwelera ka gwele o kuma na nyin zugo te ka dindo ke mo bala hine ay adata ni wa o de malinye o de halakile flabi o de takene flabi foni tara jumana ba fa ki chamal de nabi on ne yele manaw du ko ba tugulaw ala amani ni fe yele mami no ba to e ka hine kana nala krayo o wala ndaw dedi ya rabbi o yele man no ya malde chemana musumaye kira bulufa silamo de ka chamal kono ya nga bo silamo kono de ka fo ede atwadi silamo atwadi kelenye on dai ka toto o kilangulo imwandu skuna muhammad ya alami ko alhamdulillah rabbil alamin nina ala de ko alami ni dave belejile daba madu wajo men be ka so fani fukati sai ka foti de se ala muhammad nano ala ko fona nga on nya yelma ay de ko ndade alay to ko ni mangra fe namo dabla heratina de silamo ay sabali kana nyigi armadi nyona ko jugo atike ema ye muhammad sallallahu alaihi wasallam naka muhammad ya barade do jome an nogole mbado asengene barala atari seme jirila bes nogola ala kira bora ko fe doni awoshle nogole kani ibulu noro anyenata kay noro china jonge fima woshle mba nogole mba anani miri madine kono ya jini mi soni mode ni nogole mbay ngo teri de bi ngena bado ni bi ngena kan bo de bi ngena jinna mi noro ne nogole mbay na ta ala kara ko akara ni wode jini ngaf say madina ya kamale ado man naga ga dangle ndo boy na lete matin ngadre ayo do mi ga ay rabbi ki trege muhammad la sisa silamo don bo nena o ka femini na lete nene bise gange anyu ga finu olu be to mi ala ndafa dim so ga gwera na jango ne ka tambar bar ini ala che muhammad be mi ke cheto wata ka yala ke wol foyti abaw ngano de nande na karsa bora ya la ilaha illallah rasulullah cheta ka jiran veo aw ma fakadu de karsa ne de karsa aw nye karsa la kawde ini ala che be ki yera jira teka muhammad jira o dina sika tanya ngala ran nye ben me fale ni la de anye che ko bla anya nye bla o akomena ni ananya mena ni no binani hene ani daha ani be je kono ya rabbi o latge mal dew nye krengayna ngoso kumana 22 décembre septembre 22 septembre o keba folo ye yere dini atwa di nafulo dini horonya dini ni dame bulni mungu so foso de to ka hera soro ya rabbi o ka fali kadaka ubona unu julu o de be yaw amago wero olu julu de yaw ni na juli nyamina feji mena toko kanu nafulo kanu joro kanu o de nyamina julla ko ala kuma ni mishili kabo julla kana bla gere la o be ala deblo ya rabbi o kanyi yere kam hon baraka mo wassalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh Nare takbir, nare takbir, Ahmadiyah, Ahmadiyah, Gulam Ahmad Ki